Balma Mali Sulame o ani nyokuma ni message tellement bado de mou may Mali Sulame ou ma fieu Mali Sulame bela de lenga vidéo partager, c'est très important. An karamogo Aïdara Bora aye kuma do fo ko Mali Famau ko bena Mali Famau ko kolu dado ko wajulu kola Aïdara ya fo choka mina ko ne mu ye wajulu ke ko ni problème be ko pour kere ka to mine o wakati kele Aïdara ko Sulame be farale mi nyogon kan o yo kuma na contraire di nawe ni papier glan ka beta di Assimi Goïta ka fangama ko ka critique aw Sulame dama nyogon che ayaw yere de fere Assimi Goïta ma aye Mali Sulame ya o ya bantola de pepe Aïdara ko kani wa bia do benala ne kenta do ni kuma mbe choko mi kenna ne kenga boya ba Aïdara ka mais na ka soro Sulame o parce que Aïdara ka la nyini ye ni ko nya amena mena Aïdara yere kuma kan kala Mali Sulame ka na son aw kana son ka be papier glan ka be tana ye Mali fama u yoro procureur munu te tien fo procureur munu be ka bi malien denw ka aw bi se ka taw Sulame nyogo ka kungo ta ko da olu nya koro kolu ka critique aw nyogo che mami yere te critique yere ke tien ka vraiment na ya ke ateke nyuma abe taka karamoko chame awa isa obe commencer au bout de Sulame ka kula sam obe ne Sulame o fere to de fama u mata be ka tien blé de fo ngena aw ne anga jenga anga Aïdara ka kuma ina me folo procureur général ou kanu sigi ka convocation kono pas de convocation ou ka plan lame ou yere ya dombe de dine kuma e ou ka telia ka tege kola a telimana pour que demane nga bas o me jamana basiki balia o ye marfatigi munu be ka jamana kelew mais pourquoi toujours aw Sulame de be boni nyonga kuyi kuma be ko famaw de ko juba jamana nga basiki mais jena tege nyongo soso de yo ali politique kunda abeta débat ka be nyongo soso mais o je mais dina bi se ka ke choko jume ko mogo parce que Aïdara ne abe Aïdara bolo jala ko ina Aïdara de nana ni idée nye aye Sulame damana min soro ko fara ere kan abena taw di famaw de ma pour que ni mume wajuru ke do kana do soso li baga te dawra wa biaw diw ambe tiende fa Aïdara ko kadine kuy parce que dina kuma do be ni ya fo do be boka fo ko tiente pa Aïdara ka kuma konana ko ni mogo do tara wajuru ke ko no e be ka kuma mogo do kan kalna ma tigi to fo ko o tigi kan nomine o koro ani karamogo do tara kuma ala ko kan ani galondo ni karamogo wara ya demanti u ba fo ko o ye fotine wuladi kuma kumbe de fleta ko mun te dina kuy o kuma lawo aw Sulame dama ma mais jenatique be se ka ke chogo jume ka to nyogo soso jenatique be se ka ke chogo jume ko beka beto beki take ayo ye hali du kono beka obe ororo mara reti adamadi ala be nyogo soso di abe nyogo contrôle di abe débat de ke Aïdara ni mu fo na manya karamogo do be bo Aïdara mu fo tietere abe débat ke abe fenga RT fe o de ka ke ni ide mu ye ide mainde me ka tiye de fana ka ako katara Yakub Dugu rero kutara kuma fo ni ayaw yere dini fama nunuma billahi ubena ala kuma chugo bena be contrôler bi mo bi se ka kuma ka tiye fo fama nyana bi o yo Sulame o de Aïdara ka ide mai Aïdara ibe ka ide mu kebe ka Sulame ala sikin ko fede iko ka dine de mais ni ide mu bi abe Aïdara kono amena depuis transition daminani Aïdara ka mogo nunu kele nunu ye Sulame do faruka ou kumbe fe ka tagali ni projet kelengi belle cerveau be kasolaw aw de wullago Aïdara be kanani ni muye tanto amadabo dawere ka madabora wa biaw de contrôle qu'est-ce côté ni madabo dawere kama ni dabora de ka wa biam na kuma ko don kasola ni korane chawdi du Aïdara ko ka ne ko mais aramade ni be sarado kane ti supporta kan quoi ibe ka Sulame de la gushita ni Mali Sulame fefe farla Aïdara ka kaninke billahi taala koro ki ala janfa parce que mamunu man kura Aïdara yere ko kuye Mali ci Aïdara yere bora kuye ko ni mogo munu fle Mali kuna bi ko nunu te Mali joba ka wuyi olu injustice ta injustice be Aïdara den kumana ko injustice be Mali kono o injustice kele aw bi se ka ta ko Sulame yere ta horonya ni dambe ya yere la horonya kele de flatter aw de bora Aïdara bora den bora aw ko injustice ko be Mali kono o injustice kele
aw silamɛ ka ko bɛ taa do justice kelen ma e o justice kelen na kusi Aïdara adamaden kana fɔ bi sini ka fini sini ka fɔ ka bilelen do o maɲi quoi an fa di ni ye Aïdara ka idée de nin tɛ Mali silamɛ bɛɛ ta ye dɛ silamɛ dɔ bɛ se ka fara ka peut-être a bɛ taa kumaw ɲagami cogo dɔ la mais Mali silamɛ fɛn fɛn bɛ fara Aïdara ka kaw bɛ taga ka kungo de ta ka taa di ni fama ninnu ma mamaw faga aw y'aw yɛrɛ faga Aïdara n'i y'a kɛ i den dɔ bɛ taa kaso la parce que kuma e yɛrɛ an ka Aïdara yɛrɛ kumakan dɔ la mɛ parce que i ko ni mɔgɔ min kumana parce que ni kuma in kɔnɔna Aïdara ye détail caman di an ka nin yɔrɔ lamɛn fɔlɔ an ka nin yɔrɔ lamɛn fɔlɔ o de la an y'a labɛn Mali kɔnɔ bi fɛn dɔw bi gɛlɛya o kɔrɔ t'a se ka kɛ an ko an bɛ nin daminɛ don min na mɔgɔ dama min ko Aïdara a tɛ se ka kɛ hakili si t'a la ne k'o ye jumɛn ka silamɛw bɛɛ o tɛ se ka kɛ ko Mali la fa tɛ se ka kɛ i tɛ ka silamɛ bɛɛ i bɛ ka silamɛw fara di i bɛ ka silamɛw ta ka di famaw de ma pour ton intérêt personnel ni kuranɛ bɔ min tɛgɛ da kan i tɛ ka silamɛya labɛn dɛ mɔgɔ bɛ fama ko kuma don a ni mɔgɔ wɛrɛ cɛ bilahi i tɛ ka na ni bɛn i bɛ ka na ni fara di i y'a de la k'a fɔ i yɛrɛ la sumaya i bɔra k'a fɔ wagati dɔw la ko u ka mɔgɔw minɛ i siɲɛ fɔlɔ tɛ i siɲɛ filanan tɛ cɛ an ɲɛ b'i bolo jala cɛkɔrɔba i ko ka da ɲɛ ne ka bonya bi kan Aïdara n'i ye tiɲɛ fɔ ne bɛ bɔ k'i défend Aïdara nɛnina ni fama kelenw fɛ ni fama kelenw ye mɔgɔ sara kɛ Aïdara yɛrɛ nɛni an bɔra k'e défend o fama kelenw e bɛ se k'olu yɔrɔ k'olu ka sariya tigɛ e ni silamɛ ɲɔgɔn dɔw ɲɔgɔn cɛ minnu b'an kunna e yɛrɛ ko u bɛ sunguru tigɛ de la e ka o vidéo bɛ yen ne e mana taga ni nin dossier ye ko fɛn kuma e yɛrɛ bɛ kuma caman fɔ o tɛ wajulu kan ye o tɛ kuranɛ kumaw ye e bɛ kuma caman fɔ o exemple baden bɛ yen e b'a kɛ i denw b'a kɛ Aïdara ala kama silamɛ ka ko Mali problème bɛ yen bi Mali nafolo de bɛ ka soin fama minnu m'an kunna an ka miliyari 80 bɛ ka soin e yɛrɛ bɔra k'o fɔ an ye tɛgɛrɛ fɔ e kun minnu m'an kunna bi e yɛrɛ ko k'u man ɲi k'u bɛ sunguru tigɛw kɛ k'u bɛ Mali nafolo ta ka don sungurubaw la e y'o fɔ karamɔgɔ caman y'o fɔ parce que e bɛna nin papier in na don e yɛrɛ tɛna se ka nin famaw critiquer bilen parce que u b'a daminɛ ni e yɛrɛ ye fɔlɔ n'i ye nin papier la don a bɛ mɔgɔ fɔlɔ min kɛlɛ daminɛ o ye e de parce que e bɛ famaw critiquer o bɛ kuranɛ yɔrɔ jumɛn kɔnɔ mankan fama tɛ critiquer o et puis nin procureur ninnu ne t'a dɔn nin procureur e bɛ taga an ka silamɛ ka dossier di maa minnu tɛ maa jɛlenw ye mais où est le problème dans ça ne b'a fɔ Mali silamɛw ɲɛna a kana Aïdara suit dɛ et puis Aïdara mɛ n'i ka kumakan kelen fana kala ko aw bɛ ka document dɔ labɛn n b'a deli Mali silamɛ taabolo bɛɛ fɛ aw kana fara Aïdara bɛ ka tɛ ka nin kɛ silamɛya bɛn nin kama dɛ mɔgɔ b'i ka kungo ta ka taa di famaso la o tɛ bɛn kan ça c'est clair an tɛ denmisɛnnin ye biberon tɛ don an da ka i to yen cɛ hadamadenya la a bɛ ɲɔgɔn critiquer koyi hadamadenya la a bɛ débat kɛ hali ne ka ne to Mali la ne ni n fa tun tɛ parti politique kelen na o an bɛ mais du kɔnɔ la o diyagoya di mais tantôt e y'i ka ko to Ala ma tantôt an ka taa famaw yɔrɔ mais ne m'e ka foyi de faamuya Aïdara bɛ plan mun nɔfɛ ni silamɛ fɛn fɛn binna kɔnɔ a ye silamɛya janfa a ye kuranɛ janfa a ye Ala janfa bilahi talahi maa nin baara nin tɛ silamɛ baara yɛrɛ fana ye Aïdara bɛ ka nin baara mun fɛ ni kuranɛ tɛ silamɛ baara tɛ silamɛ tɛ taa ka ko ta ka kalifa maa la maa min tɛ silamɛ ye o tɛ silamɛya baara bi o tɛ i bɛ ka mɔgɔ fɔ k'olu bɛ ka silamɛya la gosi o ni Aïdara yɛrɛ ka mɔgɔw de ka di kamiti ninnu ni Aïdara ka mɔgɔw de ka di an b'a bɛɛ kalama ça c'est une vérité Aïdara bi ta tɛ cadeau tɛ d'i ma bi dɛ i bɛ ka silamɛya la i bɛ ka Mali silamɛya la sigi kɔfɛ de mais a ye ne ka nin vidéo garder don dɔ la Aïdara bɛ ka nin fɛn min na don a b'a ye sa u bɛna mɔgɔ caman don kaso la a b'a ye sa nɔ Asimi Goïta nin bɛna u bɛna commencer sa nɔ ka na silamɛw ni tɔɔrɔ hali ni silamɛ min filila parce que Asimi ninnu bɛna nin de kɛ occasion ye sa nɔ ka yɛlɛma kunjugu kan k'a kɛ u yɛrɛ ka faveur ye aw ma miiri o si la aw ma miiri ko minnu m'an kunna ko fasoden juguw de don ko faso janfantiw de don a bɛ taa u yɛrɛ ci olu tigɛ parce que Aïdara ni kuma fitinin fɔra e ma o tɛ bɛn e ma e bɛ k'a kɛ de e kana critiquer parce que i ka kuma in kɔnɔna na ne tɛ se k'a bɛɛ jouer parce que a vidéo ka jan i ko ni mun kumana ko ne ka kumakan bɛ taa dɔ kan cɛ Aïdara n'i ye fɛn kuma dɔ fɔ ni alimami min ma sɔn o bɛ taa fɔ Aïdara i ka kuma tiɲɛ t'a la n'e bolo tiɲɛ don i bɛ bɔ i b'a démenti
o de mandi e kulula ka fo ke kanimai kuma yɛrɛ kunbɛ di ni i bɛ nin démarche la ne bolo ne nisɔndiyara n ka Haidara bɛ ka wulikajɔ kɛ ne yɛrɛ video dɔ kɛ o don ka Haidara fo n ka Haidara bɛ ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan i tɛ ka silamɛw fara ɲɔgɔn kan dɛ i bɛ ka silamɛw ta tiɲɛ di i bɛ ka silamɛw bɔrɔtɔ di i bɛ ka silamɛya la gosi Mali kɔnɔ de c'est à dire que karamɔgɔ ka na ka tribunal ta k'o don i silamɛɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ o ye e ka o bɛn modèle jumɛn ni ye mun bɛn modèle ye an ka jamana kɔnɔ a bɛ k'an ka jamana jasi malangolo de b'an ka jamana kunna a bɛ k'an ka jamana silamɛ ka ko ta ka taa kalifa la ni silamɛ fɛn fɛn tugura Haidara kɔnɔ i ye wallahi billahi i ye janfanti di n'a ko tiɲɛna don min na billahi an ti yafa o ma billahi an ti yafa o ma parce que i bɛ ka nin mun kɛ i bɛ ka force de di Assimi ma a ye parti politique ci i bɛ ka taga silamɛ de fana dama tuguni k'olu fana ci tuguni Haidara i bɛ ka nin mun kɛ i tɛ ka Ala baara kɛ ça c'est clair. Moi je m'en fous ni mon bora ne b'a fɔ de ni mɔgɔ min bɔra ko pam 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 bɛ bɔ tuguni n bɛ semaine bɛ kɛ n bɛ bɔ et je vais parler avec des preuves à l'appui Haidara yɛrɛ kuma fɔ an k'o fana lamɛn ni ye mun ko fɔ sugu d'an ka jamana kɔnɔ ko mɔgɔ ka lafiya o kuma mɔgɔ lafiyalen tɛ da ko futinɛ kelen bɛ jamana kɔnɔ essence de bɛ ka jeni an y'an ka duwawu k'olu ka fɛngɛ mais aw sɔrɔlama ɲɔgɔn cɛ ko sɔsɔli kana kɛ k'e kana sɔsɔ i bɛ sɔsɔ piɲɛw n'i ye kuma fɔ Haidara mun tɛ silamɛya kuma ye mɔgɔ dɔ bɛ bɔ k'i jaabi ça c'est clair olu de man di ye i b'olu de kɛlɛ la don o don bi Haidara mana fɔ k'a fɔ ko y'a ta tɔ la ma sini a b'a fɔ k'a ye ta fanga la k'an ka taa di fanga a bɛ profito de la ka silamɛ dɔw fara kan Yakubu Dugure an ka cɛkɔrɔba di ye Haidara kana taga aw kunkolo salo ka taga di famaw ma billahi Haidara tɛ ka ɲini ka faamuya ne t'a dɔn agenda bɛ Haidara bolo moi je ne sais pas an ka Haidara yɛrɛ ka kumakan lamɛn a yɔrɔ la an yɛrɛ ka an ka Haidara ka nin kumakan lamɛn fɔlɔ voilà an ka Haidara ka nin lamɛn ci foyi tiɲɛ Ala ka sira kan mais a bɛ fɛn cɛ ninnu ka sira kan a b'i bɔ dala n'Ala ma far'i kan hali musow bɛ taa k'i to o caman kɛra u yɛrɛ la yan u y'o de essayer anw na ko ni jama in b'a nɔfɛ ko o kumana olu ka cɛsiri ma foyi ɲɛ ka mɔgɔw sara Faransi ka mɔgɔw sara fan bɛɛ Faransi ta don ne ka Ansaru ye n wele a ko Haidara ko an bɔra réunion na sisan ko karisa ye wari bila ka na ko ni bɛ se k'i neni billahi al-azim mais yanni neni cɛ kalo kelen yan'a kuma ka bɔ kalo kelen de kɛra ka sɔrɔ neni ma kɛ nka Ansaru ka kuma kɔfɛ u t'o dɔn u y'u bɛɛ de wele ko n'u bɛ se ka ne neni mun na cɛ min y'a yɛrɛ sen bɔ politique la ne Haidara ko k'u ye mɔgɔ sara k'ale neni Faransi ani yɔrɔw la e ma nin kuma fɔ ne bɛ mun bon soit famaw de la k'a kɛ i komi famaw ou bien i komi wahabiyaw de ma parce que n'olu de bɛ kɛlɛ la e ye nin kuma fɔ a t'a tile fila bɔ nin ye ko kɔrɔ de e bɛ ka nin ko kɔrɔ fɔ e ko k'e bɛ bɛn nɔfɛ e ye nin fɔ e bɛ k'i yɛrɛ de soit i komi wahabiyaw ma ou bien i komi famaw de ma parce que Mali transition kelen mɔgɔw de la k'a fɔ ka ne Segu Tunkara yɛrɛ wele k'u bɛ wari di ne ma ko ne k'i nɛni ne ye n ban n tilala ka bɔ k'u le bɔ a la wagati min na Haidara i bɔra i ko u ye nkalon tigɛ k'u b'i ka mɔgɔ dɔ ta CNT la k'a ma kɛ u ye mɔgɔw sara ko ka bɔ k'i dɔgɔya u ye ne yɛrɛ wele ni n kɔrɔnɛ cɛ u ye n wele Segu Tunkara an bɛ $1,000,000 d'i ma n bɛ nale dɔɔni dɔɔni o faama minnu y'a kɛ u b'u yɛrɛ dɔn mais Haidara ni ninnu gɛnna ka bɔ fanga la don o don ne bɛ taga ka taa tigi tɔgɔ f'i ɲɛna ni ma kɛ Ala kana hɛrɛ kɛ n ye bilahi talahi faama mun y'o kɛ e bɛ se ka t'o faama kelen kɔrɔ ko ka da dɔn i ni silamɛɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ cogo jumɛn Haidara bɛ ka kɔrɔ Haidara bɛ ka contrôle perdre mɔgɔ ni tugura Haidara kɔ nin ko la o kɔrɔ ye janfanti de ye bilahi silamɛ la k'i ka halala tɛ sɔn nin projet in ma mɔgɔ n'i y'a kɛ ni silamɛ fɛn fɛn y'a kɛ bilahi o kɔrɔ k'a fɔ ko bilahi i tɛ silamɛ parce que adamaden tɛ fɔnɔ ka tila ka dun quoi Ala ka danfɛn kelen bɛ fɔnɔ ka dun o ye wulu de adamaden man ka fɔnɔ ka dun aw ye ninnu fɔnɔ de aw ka wajulu la aw ye ni faamaw fɔnɔ aw ye ni kiiritigɛlaw fɔnɔ aw da la k'aw fɔnɔ yɛrɛ de ko fɛn mun don ɲugutɔ fɛnw de don Haidara y'o yira aw wajulukɛla bɛɛ y'a yira ko ninnu tɛ tiɲɛ kan ko wariw bɛ ka suɲɛ ko zon tɛ ka minɛ olu ma se ka zon minɛ o mɔgɔ kelen aw y'olu fɔnɔ de cɛ adamaden kana fɔnɔ ka dun n'i fɔnɔ ka dun bilahi taala a man ɲi n tɛ fɛ ka kuma dɔw fɔ quoi je suis très fâché cɛ ka kuma yɛlɛma ni ko bi a bilennen don sini b'a fɔ k'a jɛlen don sinikɛnɛ b'a fɔ ko zone don sinikɛnɛ bɛ tila k'a fɔ tuguni ko finman don cɛ
aye ndabla ti an segena nin kula an ka cɛkɔrɔba da u ye an tɛ fɛ ka taa niveau dɔ kan dɛ a bɛ ka nin mun kɛ ta c'est très grave ne tɛna kuma dɔw kɛ ni fɔ mais n bɛ kuma kelen min fɔ hɔrɔn man ka hɔrɔn bilahi i man ka fɔ ka i man ka fɛn fɔ ka tila ka to o kuma n'i ko nin ye finman de i bɛ to o de kan quoi o de ye hɔrɔnya ye vraiment aw den d'aw ɲi ne t'aw dɔgɔya mais ne bɛ kuma parabole la cɛ aw ye kirin a y'a fɔnɔ de quoi e ye fɛn mun fɔnɔ e bɛ t'i ɲɛso ma mun na e mago jumɛn b'o la aw mago jumɛn bɛ nin kiri nɔgɔlen den in na kiri mun bɛ bin jamanadenw kan aw yɛrɛ y'o fɔ ka wajulu la aw y'o fɔ ka kutubaw la aw bɛ tila tuguni ka to kiri kelen kɔrɔ o kiri kelen bɛ tila ka bere dɔ sigi aw kun aw ma sigi ni bere min ye ko ayi ko procureur fa Haidara bɛ bɔ ko procureur aw yɛrɛ ko ninnu tɛ tiɲɛ fɔ Haidara denw ka wajulu bɛ yen u y'a fɔ a bɛ yen ko kiri tɛ ka tigɛ e yɛrɛ y'a fɔ mais e bɛ to kiri kɛ e ka tu as quoi à foutre avec cette même justice mais mɔgɔ bonya dɔɔni kɛ jamana in kɔnɔ quoi il faut respecter les gens caya denw cogo cogo a kana kɛ farmi ye n'a yɛlɛma ko ŋɔmi ka taa yan fɛ an ta on n'est pas d'accord avec ça aw den ninnu fɔnɔ a kana dun dɛ n'a y'a kɛ bɛɛ bɛ tigɛ aw la n'a taara ni projet don o don o kɔrɔ k'a fɔ bilahi talahi a ye janfa kɛ Haidara adamaden ni si bɛ kɔrɔbaya i bɛ hakili sɔrɔ de i bɛ ko dɔ jateminɛ de mais i si bɛ ka kɔrɔbaya i bɛ ka na ni tiɲɛni i bɛ ka na ni tiɲɛni de i bɛ ka na ni nin papier min ye nin ye jahanama tasuma de i tɛgɛ kɔnɔ i bɛ k'a sigi silamɛw de kun silamɛ mana tugu Haidara kɔ nin na bilahi i tɛ silamɛ ye n'a y'a kɛ n'a y'a papier di don min na an t'i yafa aw ma bilahi talahi o kɔrɔ k'a fɔ bilahi hali Farawuna ka fisa n'aw ye je vais être très clair cɛ adamaden tɛ fɔnɔ ka dun quoi olu de bɛ fɔnɔ ka dun a ka vidéo kɔrɔw bɛɛ a ko ko justice tɛ Mali kɔnɔ a ko ko autorité tɛ Mali kɔnɔ mais e bɛ tugu o kɔ bɛ e ko pas d'autorité pas de justice e bɛ mun wɛrɛ ɲini o nɔfɛ tu veux foutre quoi avec ça mais respectez les gens un peu e mɔgɔw tigɛra politiciens na de k'u bɛ nkalon tigɛ k'u bɛ kuma fɔ u bɛ n'a fɔ bisi u b'a fɔ ka jɛn mais wajulukɛla kana i ta kɛ baara ko ye quoi il faut qu'on se dise les 4 vérités a bɛ mun papier kolon den dilanna k'a bɛ t'o di Mali justice ma ko ka aw silamɛ ɲɔgɔn minɛ ko don kaso la e bɛ tila ka bɔ tuguni k'aw bɛ bɛn nɔfɛ o bɛn nɔgɔlen den jumɛn ye an ka jamana kɔnɔ non je suis très déçu mais jamana tɛ taa ɲɛfɛ dɛ tant que ces phénomènes ces genres de choses là existent au Mali jamana tɛ ka taa ɲɛfɛ aw ka vidéo bɛ yen aw bɔra y'a bɛɛ ne tɛ fɛ ka vidéo niger quoi parce que ne y'a kɛ dɔrɔn a bɛ janya e bɔra ka kuma min fɔ tantɔ e ma kɔrɔmatigɛli kɛ yan nin fana bɛ kuranɛ kɔnɔ ni Malijɔ bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la e ka wajulu fanba bɛɛ u ye nin kɛ na u delila ka u bɛ n'a Haidara contre la n ba ka fisa n'i ba ye diɲɛ kuma tɛ e ma mun fɔ futinɛ kuma tɛ e ma mun fɔ mais e kelen de bɛ tila ka wuli tuguni ko mɔgɔ kana e yɛlɛ e jaabi mais e bɛ kuma minnu bɛ bɔ e da e bɛ hali mɔgɔw baw nɛnɛ i ka wajulu la kuma jumɛn bɛ e tɛ mun fɔ la e bɛ ka taga silamɛ dɔ kunkolo salo kana taa mɔgɔ si kunkolo salo k'a bɛ taga o di fama ninnu ma n'a y'a kɛ don o don a bɛ nimisa Mali silamɛ fɛn fɛn mana k'a bɛ nimisa n'i y'a kɛ fana i janfanti n'i y'a kɛ o kɔrɔ k'a fɔ i ye Ala janfa parce que e yɛrɛ bɔra wajulu aw de bɔra ka wajulu kɛyɔrɔ la ko pas de justice au Mali aw bɛ taga o justice kelen kɔrɔ vous allez foutre quoi avec cette même justice gulɔminaw faralen ɲɔgɔn kan zɔnw faralen ɲɔgɔn kan sunguruba entretien faralen ɲɔgɔn kan aw bɛ taa mun ɲini o rɔ vous voulez foutre quoi avec ces gens là aw yɛrɛ ko ko ye sunguru tigɛ aw ka vidéo bɛ yen aw tigɛra mɔgɔ min na cɛ adamaden t'a fɔ ko i y'a adamaden t'a tu ka tila ka nɛmu quoi Ala ye danfɛn kelen min da diɲɛ kɔnɔ ko n'a fɔnɔna a b'a dun o wulu de adamaden man ka fɔnɔ ka tila ka dun n bɛ bɔ kuma la yɔrɔ la Mali silamɛw n ka bonya b'aw kan ni donna maa min gasi la o ka yafa ma mais c'est la vérité ko sera tiɲɛ fɔ yɔrɔ de ma cɛ mɔgɔ kuma bɛɛ mɔgɔ kunkolo sofe bi sini an t'a dɔn tafan kelen b'aw la objectif kelen b'aw la n tɛ Ala ko ye bilen quoi vraiment c'est décevant hein. Donc Malien minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senwave application télécharger a photo filɛ n'a télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'a ta ye 20 € bɛ na o y'a ta ye kɔfɛ a b'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta n'u tɔgɔ bɛ garanti kan n'a wari ci a b'a sɔrɔ orange money la sur place wagati o wagati a jɛ a bɛ wari ci dɔrɔmɛ kelen a ta sara o de kun don aw ka bɛɛ caw